Bon, ne kun bi baloli kɛ ni mɔgɔ ye dɔɔni ne nana mɛn ko mun bi fɛ ka baloli kɛ ko o ka n'o tɔgɔ sɛbɛn ko formation dɔ b'o bɛ n'o former. Ok. J'ai travaillé avec quelqu'un, ça fait longtemps. Quand j'ai suivi ton formation, je suis en vie pour faire mon poulet moi-même. C'est quel conseil tu peux me donner pour mon projet? On dit que les grands changements de la vie commencent de l'intérieur vers l'extérieur. Ni formation ke ire ba ye kwa ki kunu sunogora le nyabi ibi kunu. Et ta ferme c'est ça oui. Ça va. OK. Donc j'ai essayé quand même de lui donner un peu de fonds pour qu'elle complète son argent, un peu d'espace dans ma ferme et puis du matériel pour l'élevage. Si c'est d'un keme flami bi durulo. Mo me si c'est jena ni restaurant du doba ta dondoni. Ni feti lo fana mogo chama bi loara ni feti lo na sansan ni kono. Yan sanduru kono ne kon bala deli ne bi bara keranga patron a poulailler gerenura ne bala deli ne ka se ka poulailler were soro nyere poulailler ba ka bara ke ka mogota munti bara la o be kan deme anga se ka ambulo di nyogoma ka nyata ga nyini.